Kunungu alamisa utikalo tile 4 san 2022 dangari wale tigilamaw kɔni kɛn bɛ ka dankari kɛ k'a ɲɛsin ko kura ye Bankas mara kɔnɔna na. Dugu min n'an b'a wele ko Ende o ni Bankas tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 12 bɔ ɲɔgɔn kɔ. I k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 16 waati min na sɛnɛkɛlaw kɔni bɛ ka labɛn ka don so, dangari wale tigilamaw kɛn bɛ ka don dugu kɔnɔna na ka mugu ci k'a ɲɛsin dugumaw ma. O y'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw caman n'o ye cɛw ye, olu kɔni tun bɛ kungo kɔnɔna na. Musow kɔni bolila ka dogo. Minnu tun bɛ sɛnɛ na kungo kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bolila ka don kuluwow la walasa u bɛ se ka lakana cogo min na. Bawo n'i y'a jateminɛ Ende yɛrɛ dugu sigilen bɛ kulu de kɛrɛfɛ. Donsow ni dangari wale tigilamaw kɔni karila ɲɔgɔn na ka waati jan bɔ. Dangari wale tigilamaw ka tiɲɛni kɔni kɔfɛ u kɔni segintɔ u taara ni dugu bagan caman ye. Mankan kɔni matalen jateminɛw kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa 3 olu de bɔnɛna u ni na Ende dugu kɔnɔna na ni ka maa 5 ɲɔgɔn jogin. Maa minnu kɔni banana fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen latigɛra ka se n'u ye Bankas dɔgɔtɔrɔso la walasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na. Mali finitigilakaw kɔni sera nin yɔrɔ in na Ende nka u taara sɔrɔ dangari wale tigilamaw kɛn bɛ ka 5 don fiɲɛ na. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan dɔgɔnɔ jamanaw na sɔmiya kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ baw maaw tɛ se ka taa u ka forow la dangari wale tigilamaw ɲɛsiranya kama. Hakilina jiginna salon ko sɔmiyaji ma labɔli kɛ u taara kɛ sababu ye ka na ni sumanko gɛlɛya ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. An bɛ waati min na dangari wale tigilamaw kɔni kɛn bɛ ka maa caman bali ka taa foro la. O dun na kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya wɛrɛ ye ka fara gɛlɛyaw kan n'o ye balɔntanya gɛlɛya ye. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la, Bankas.